Mali kɔnɔ Mali ko ka cɛ ni muso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Tam TV la bi ye tarata ye avril kalo tile 7 san 2026 an ka kunnafoni a bakurubaw ye nin Mali fintigilakaw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ baara la min b'a to lakana o bɛ se ka sabati jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na o de kɛra sababu ye min ye mugujugu o kɔni o fiyɛra banbanciw kan ani u dogotiw bɛɛ lajɛlen k'o filenkoloci k'o dagakoloci an bɛna an da don la. An bɛ taa min bɛ tali kɛ an ka taamasira ninnu na n'a bɛ wele ko échangeurs min n'a laɲini ka jamana denw ka se ka olu kisi minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ siraw tigɛli la waati bɛɛ lajɛlen kɔni fana la nka bi an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ ko jamanadenw olu fujununa o sira ninnu kɔni fana la hali n'o y'a sɔrɔ jamana ye nafoloba don a la ɲinini kɛra ko fana kan an n'an da don la ka kɛ walawalali ye. Bakurubaw tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ jamana cɛ ni muso ka bɛɛ lajɛlen fo i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na Mali fintigilakaw a ka ja sanfɛ kɛlɛcɛw ale ni duguma kɛlɛcɛw olu kɔni ye u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan min ye ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye lakana bɛ sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na o de kɔni kɛra sababu ye avril kalo min n'an bɛ a kɔnɔna la sanfɛ kɛlɛcɛw ka fara duguma kɛlɛcɛw kan wa chef d'état major général n'o ye fintigilakaw ka ɲɛmaaso ye i b'a fɔ a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogoya min na kɔni ye pankuru wuli ka se ka taa min ye mugujugu ka kɛ banbanciw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra sababu ye banbanci caman o bɔnla nin na ani u bolofɛn caman wa minnu ni olu yɛrɛ kɔni filenkolo cira k'u dagakolon ci yaasa ka se ka faamuya sɔrɔ la an bɛ lamɛnni kɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin banbanciya wale kɛlɛli baaraw ma an ka jamana kɛlɛkuntigi kumana kɔrɔfɔ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ka bɛn ni avril kalo tile 2 don ye kilomɛtiri 3 bɔɲɔgɔnko Mopti marabolo la dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Konzan Pel o ni bamanciw karila ɲɔgɔn na yen nɔ waati min na n'u kɛnbɛ ka mobili jɔ ni ka mobili sɛbɛkɔrɔ masiri tiɲɛnimafɛn damandaw la sɔrɔsiw ɲɛ da o ka u m'a bila da girinda la o kɔni ye mugujugu kɔngɔnko kasi o mobili la yɔrɔnin kelen ni ka o kɛ sisikuru ye o tɛmɛnen kɔfɛ Segu marabolo la dugu min bɛ ni o ye Zancɛbugu ye o masurunya la kungo dɔ bɛ a bɛ wele ko Kekɔrɔ banbagaci 15 ni sɛrɛtigɛdara ye nin nɔ an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ senfɛ aw k'a dɔn ka bɛn ni avril kalo tile gale ye waati min na bamanciw kɛn bɛ ka u fara ɲɔgɔn kan ni ka farikolo ɲɛnajɛ bolo da an ka fintigilakaw kɔni ye u dɛndɛ min kɛra marakala masurunya la k'u to o waleya la ni ka mugujugu kɔngɔnko kasi u ka yɔrɔnin kelen min kɛra sababu ye u bolominɛn dɔw bɛ olu tiɲɛna mugujugu min tun bɛ u bolo ni ka o kɛ gansan ye ten ka kɛɲɛ ni an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛfɔli ye buntɛnin dara bamanciw ka nin dɔgɔkun kɔnɔ o kɔni kɛra safatili ye bari ka d'a kan u mototigi caman kun y'u tugu ɲɔgɔn kɔ sɔrɔsiw ɲɛ da u kan yɔrɔ min na u ye bɔnɛ tasuma majigi u kan wa o kɛra sababu ye ka u caman bɔnɛ u nin na bolominɛnw k'a caman tiɲɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamana kɛlɛkuntigi chef d'état major ka ɲɛfɔli ye a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen na dɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min filɛ nin ye senna bamanci kɛlɛ la fɛɛrɛ bɛna kɛ de a bɛ se ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min na walasa lakana ka se ka sabati wa laɲini tɛ 2 ye kelen don wulikajɔ in ka to senna walasa lakana ka sabati jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka lakana k'i to i sigiyɔrɔ la aw k'a dɔn nin kɔni kɛra waati ye waati min n'a da ma ja bamanciw la abada k'a sabu kɛ fagaliba kuli min dara u ka tile 2 in na o barika bonyana kosɛbɛ. Halisa ka taabolo ɲuman ko o don anw jogo la waati bɛɛ lajɛlen na jamana marabaw olu b'o cɛsiri n'o wulikajɔ kɔni baara la bi an bɛ waati min na n'i ye a jateminɛ laɲini ye jumɛn ye ka caman de bɔ siraba kan kasara kɔni na o de nana ni sababu ye min n'a bɛ wele ko échangeur ka kɛ taamasira ye wa senamatigiw olu kɔni kɛ u ɲɔrɔ sira kɔni fana ye min b'a to an na kisi fɛn caman yɛrɛ kɔni fana ma siraba kan nka bi n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ jamanadenw olu ɲugina o échangeur ninnu na wa sababu jumɛn de kɔni fana nana n'o ye yalima a ka kɛ piéton yɛrɛ kɔni tɛmɛsira ye wa i b'a ye k'a fɔ a kɛra mago wɛrɛw dilan yɔrɔ kɔni fana ye min ni ayiwa taamasira yɛrɛ kɔni fana tɛ kelen ye yaasa ka se ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen de kɔni fana kalama i b'a ye k'a fɔ ɲinini kɔni kɛra a ko yɛrɛ kɔni fana kan mun de la jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fujununa jamana ye wari min don passerelle la ka kɛɲɛ ni jamanaw yɛrɛ den yɛrɛ kan ni lakanali yɛrɛ kɔni fana ye nka o n'a ta o ta jamanadenw olu kɔni bannen bɛ échangeur in na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'a kan an bɛ filɛli kɛ ka lamɛnni kɛ. Vraiment échangeur ko in kɔni ne kɔni a ka di ne yɛrɛ vraiment parce que a b'a an yɛrɛ de ka vie an ka vie assurée quoi. N bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna u k'a lajɛ u ka échangeur in matarafa échangeur in dabɔra anw yɛrɛ de kama u ka échangeur yɛrɛ ni matarafa quoi i m'a ye i ka taa dɔɔni dɔɔni ka se u ka fisa i pressé kojugu i tɛna se i se yɔrɔ la a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye awɔ o kɔni ye ne ka ladilikan ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka yɛlɛ nɛgɛ la a tɛ foyi kɛ. Mais maliyɛn den t'a faamu mɔgɔw t'a utiliser bɛɛ kɔni pressé len don
ya presse ko jugu benani sara jugu cɛ tiɲɛ yɛrɛ la nafa ka bon ne yɛrɛ bɛ yɛlɛma kuma ni hakili bɛ mɔgɔ la i kan ka yɛlɛ a kan mais maliyɛnw t'a utiliser a kɔni bɛ gansan kɛ donc ne hakili la o t'a hakilina ɲuman ye dɛ an ka yɛlɛ a kan o de ka ɲi. A yɛlɛli ma nɔgɔn mɔgɔkɔrɔbaw ma n'i yɛlɛla i kɔni b'a ye sincère in a ka ja fɛnɛ et puis fɛnɛ tagama b'a la ni jiginna a bɛ min da i kan i yɛrɛ de b'a dɔn et puis fɛnɛ i sincère kɔni yɛlɛli lakana b'a la parce que la bolifɛn ka ca sira kan i b'a k'i yɛrɛ ka kɛnɛya nɔfɛ ko de la. Parce que u b'u ban ka yɛlɛ sincère sanfɛ u b'o bɛɛ kɛ i n'a fɔ ko gawaya ka sɔrɔ gawaya tɛ a b'i yɛrɛ de lakisi mais u bɛ an bɛ taa zikiri a k'u ban ka yɛlɛ sanfɛla in na an m'an jɔ ka sira d'u ma wagati bɛɛ a ma ɲi kuma bɛɛ accident bɛ kɛ a bɛɛ ye silamɛw ka baara de ye i ma ye i yɛrɛ kɔni b'a dɔn a ma ɲi. An bɛ taa min ye Seko ale ni Dɔnko fanfɛla la Ali Farika Ture ala ka hinɛ la ale ye Seko ni Dɔnko tigilama ye ayiwa a ye malidenw k'olu la nisɔndiya ka diɲɛ jamana k'a bɛɛ lajɛlen kɔni na nisɔndiya ka bɛn ni samedi tɛmɛlen ye an ka jamana kɔnɔna la an ka min ye ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ n'a bɛ wele Centre International de Conférence de Bamako su kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira Ali Farika ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ layidu kun taara a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra a sira fɛ bari ka d'a kan ayiwa min ye jamanadenw kɔni bɔra min b'a to u yɛrɛ kɔni na se ka nisɔndiya sɔrɔ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ in kun ye tasibila kɛnɛ de kɔni fɛnɛ ye an b'a fɔ a fila bɛ kɔni a yera kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min ye diɲɛ jamanabaw ninnu kɔnɔna la wa maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Seko ani Dɔnko ka se k'a ɲɛdɔn olu yɛrɛ kɔni ye Ali Farika min ni a tɛgɛ kɔrɔ t'a la k'a bɔ Mali dɔrɔn t'a la k'a kɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ta ye Seko ani Dɔnko a ka ja dɔnkilida kɛrɛnkɛrɛnnen la o fanfɛla fɛ min bɛ tali kɛ ale ka heritiers la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni tora a kɔ a ka kɛ a denw ye a ka kɛ a ka kalandenw kɔni fɛnɛ ye olu nana min ye ka se ka maaw ko olu hakili jigin ka taa sibila yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'u ye ani ka nisɔndiya k'o yɛrɛ fɛnɛ d'u ma min n'a kɛra Ali Farika ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an ka ɲininikɛlaw n'o ye Mohamed Sanusi ye ale tun bɛ kɛnɛ kan. Ɲɛnajɛ belebele ka hakili jigin kɛ ani ka tasibila yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ani ka maaw yɛrɛ kɔni nakunu halisa Ali Farika Ture ni ale Seko ni Dɔnko tigilama ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko festival o belebele dɔ labɛnna ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min n'a ye ngaraw Seko tigilamaw a ka ja jamana in a marabaw caman kɔni k'olu fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in a kun bɛ maa min ka denfaya yɛrɛ kɔni kɔrɔ o de ye an ka minisiri min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ Seko ni Dɔnko ma ni o ye Mamu Dafe ye k'a bila maa jɔn ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔrɔ ni o de ye Jajɛ Sangare ni ale yɛrɛ kɔni ye fondation min bɛ Ali Farika tɔgɔ la ale yɛrɛ kɔni ye o président d'honneur kɔni fɛnɛ ye nka a ka d'a la k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye a ma kɛ baro dɔrɔn ye an ka dɔnkilidalaw olu bila u fila ani dɛbɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ na wa min ye dɔnkilidala wɔɔrɔw tɛmɛlen kɔni kɔfɛ wa min ye an ka jamana maraba ɲɛmaaw kɔni kun bɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'u tile kɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ja sira caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ dɔw ye Ali Nuhu Jalo ka taa se Sektiane Sek ma ninnu bɛɛ kun ye maaba ye kɛnɛ in olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a ko dɔnkili yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ seereyaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra nka min ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a kɛra hakili jigin ye wa Ali Farika ale ye baara minnu kɛ dɔnkili o hukumu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. N nana bi gouvernement tɔgɔ la ka na tasibila kɛ Ali ye parce que Ali ka kan n'o ye Ali kun ye fɛnba de ye Mali kɔnɔ Ali kun ye an bɛɛ la belebeleba de ye Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ a ye Mali Seko ni Dɔnko lase hakɛ min na a ka gɛlɛn a ka se o yɔrɔ la o kama gouvernement wajibiyalen don ka na tasibila kɛ Ali ye parce que a y'a kɛ jamana ye a y'a kɛ faso ye a ye faso kuma bɔ mais filanan ne bɛna yɛrɛ tɔgɔ la bi n bɛna ka jɛɲɔgɔnya n'a ka teriya mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ teriya kun bɛ ne ni Ali cɛ teriya min don k'a fɔ an ye ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ komi Jajɛ cogoya o tɛ faso de tun ka d'a ye a y'a ye an bɛ ka baara in kɛ cogo min na an ka ko diyara ye a gɛrɛla n na donc vraiment n b'a fɛ k'o témoignage kɛ ka fondation mɔgɔw fo ka yir'u la u ye u ka baara fɔ bi n y'a lamɛn a diyara n ye n sewara vraiment Ali ka kan ni nin ye. N'a nato maaw kɔni hakili la wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maaw ni jungɔle ani ni sagole nato Mali Seko ani a Dɔnko yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ka ja Ali Farika ale ye baara min kɛ
a hukumu kɔnɔna la halisa an bɛ to seko ale ni dɔnko o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Bal des Grands de Bamako labɛnw olu kɔni bɛ senna halisa wa min ye baaraw ye olu senna bɛ ka teliya an bɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bi yaasa ka se ka ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni kɛ wa kɛnɛ belebele min n'o bɛna sigi n'a bɛ fɔ min ko Bal des Grands i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kɔni a ɲɛmaayaso walima a baara ninnu labɛnba olu kɔni ye kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni wele samedi don avril kalo tile 4 san 2026 min n'a kɛra an ka hôtel de l'Amitié la laɲini ye jumɛn ye ayiwa min ni o b'o olu fɛ ale olu ka ɲinita yɛrɛ kɔni fɛnɛ ani u b'a fɛ ka mun de kɛ ka se ka o da jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan nin kɛnɛ in kan maa caman kun ye min bɛ sɔrɔ bosobaw olu yɛrɛ kɔni kofɔ min bɛ baara wɛrɛ kobaw yɛrɛ kɔni kofɔ min n'a bɛ taa jamanadenw olu yɛrɛ ka wa laɲini ani olu yɛrɛ ka wulikajɔ ani olu yɛrɛ ka hɛrɛ yɛrɛ kɔni sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ kɛlɛ kɛ nin nɔ ɲininikɛlaw fɛnɛ sera nin nɔ an ka jɛ an k'u lamɛn. Seko ni dɔnko siratigɛw la Bamakɔ kunnafonidilaw ka baro sigi belebele kɛra an ka jamana lotaliba min bɛ n'a bɛ wele ko hôtel de l'Amitié de Bamako ka kɛɲɛni Seko ni dɔnko kɛnɛba min bɛna sigi an fɛ ba Maliba kɔnɔ yan n'a bɛ wele ko Bal des Grands kunnafonidilaw kun welela a ko kolatigɛ ɲɛma a b'u jite i fɛ min ni Africa Chaîne maa ɲɛma don ko in kan ka kɛ kɛcogo minnu na baara kan ka don cogo minnu na ani wulikajɔ min bɛ senna ka se ka ɲɛfɔli kɛ walasa kunnafonidilaw bɛ faamuyali kɛ o la cogo min na ka kɛɲɛni a b'u jite i ka ɲɛfɔli ye ni hakilina in nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana kɔnɔna na ka ɲɛda kura di a seko ni a dɔnko ma kɛnɛ in kan a ye ɲɛfɔli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada fɛ ni y'an bilala ka nin hakilina in ta vraiment parce que an mana taa yɔrɔ wɛrɛ an b'a ye k'a fɔ ko dumanw bɛ yen ko dumanw bɛ kɛ dugu wɛrɛ la ko dumanw bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ la mais munna an ka duguba in kɔnɔ yan nɔ mɔgɔw kan ka kɛ ɲɛnɛfin na mun de la ko baw tɛ se ka kɛ yan nɔ i n'a fɔ tɔw bɛ ka kɛ cogoya min na yɔrɔ wɛrɛ problème bɛ bɛɛ de da la problème tɛ maliyɛnw dɔrɔn dara o an bɛ Mali ta de dɔn i bɛ min kɔnɔ i b'o de dɔn mais jamana bɛɛ n'a ka réalité don jamana bɛɛ n'a ka gɛlɛyaw don mais malgré cela u bɛ kow kɛ min b'a to mɔgɔw jamanadenw ni nimisi bɛ wasa mɔgɔw hakiliw bɛ sigi mɔgɔw bɛ échangew kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ businessw créer ainsi de suite donc vraiment o de nana ne keleyara o de la keleya de don keleya de don parce que n'a fɔra ko ka nin affaire in kɛ an bɛ se ka taa kɛ Guinée an bɛ se ka taa kɛ Abidjan an bɛ se ka taa kɛ hali k'a kɛ Sénégal yɛrɛ an bɛ se k'a kɛ wa ka wariba sɔrɔ a la fɛnɛ mais a ka d'an ye ka na kɛ Mali de kɔnɔ yan ko n ka jamanadenw n'i ye ko kɛ jamanadenw ye donc vraiment min b'a to fɛnɛ bɛɛ bɛ joie quand même pendant un moment donc fɛn min don hali n'a kɛra san kelen san kɔnɔ an bɛna essayer k'o kɛ san o san ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ et vraiment an y'a décider ka na ni sulu de parce que mɔgɔba de don n'ale donna ko min na a ko bɛ kɛ koba de mais Bali ye déjà artiste yɛrɛ ka prestation ye parce que n b'a dɔn mɔgɔ caman b'a ye télé de la donc an bɛ na n'a ye ka na di mɔgɔw ma nin don ye le 25 avril nin kalo yɛrɛ tile 25 hôtel de l'Amitié kɔnɔ yan nɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ manamana hôtel tɛ donc déjà même an yɛrɛ bɛ ka nin min kɛ a yɛrɛ ka ɲi hali hôtel de l'Amitié yɛrɛ ma donc ka jura mɔgɔw la k'a fɔ vraiment yɔrɔbaw b'an bolo donc maintenant ni mɔgɔw nana u ni dumuni u bɛ dumuni sɔrɔ u bɛ dumuni kɛ fo ka soirée ban et en même temps aussi ka show duman lamɛn ka fɛn i ma ye a ka wagati duman tɛmɛ u n'u ka famille u n'u teriw ni fɛn u jɛɲɔgɔnw quoi nafa ka bon quoi nafa ka bon parce que ni i bɛ artiste caman wele ni k'u ma ko Mali u bɛ siran ka na u b'a ko est-ce que n'a nana ko tɛna sɔrɔ bon n'an ye nin mɔgɔba sugu sɔrɔ min sɔnna k'a fɔ ko non ko ale ka yɔrɔ de don parce que ale o de jira na k'a fɔ yan y'ale fɛ yen de yan y'ale ka so de donc vraiment a bɛ na a ɲɔgɔnnaw bɛ yan a frères bɛ yan président yɛrɛ filɛ n'an kɛrɛfɛ yan nɔ donc n'ale nana an ka dugu kɔnɔ une pointure comme lui donc c'est vraiment pour montrer que Mali la foyi tɛ yen fɛn bɛ yen dɛ hali ni fɛn bɛ yen an kɔni t'a jira mɔgɔ la ko fɛn bɛ yen donc n'ale nana an kɔni b'a jira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko an ka jamana ka di gɛlɛya an tɛ gɛlɛya dɔn aw k'a dɔn nin seko ni dɔnko kɛnɛba min bolodalen don a bɛna kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 25 san 2026 hôtel kelen kɔnɔ ni o ye hôtel de l'Amitié wa a ko labɛnbaw u sigin bɛ nin ka malidenw kɔnɔ nin kɛnɛba in kan min b'a to yele bɛ se ka da anw ka seko ni dɔnko kan o de kama aw k'a dɔn an ka jamana san kɔnɔna na seko ni dɔnko kɛnɛba min bɛna sigi nin y'a la belebelew dɔ ye an bɛ taa sena dolanci ale hukumu na min ye waati tɛmɛlen ye bisi basa o kɔni kun dɛmɛ
bɛ an ka senna dolanci wa ale ɲɛma so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ wele ko fédération o hukumu kɔnɔna la weleda kɔni kɛra maa minnu ni olu kɔni b'a fɛ ka kɛ fédération président kɔni fana ye laɲiniw olu yɛrɛ kɔni kɛra nka ka bɛn ni bi yɛrɛ kɔni ye wa ni o bɛ bɛn tarata yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ wetew olu yɛrɛ kɔni kɛra wete min ni olu yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye min ye Isa Sidibe wa ale yɛrɛ kɔni tɛgɛ jɔra ale kɔni na min b'a to ale na kɛ an ka senna dolanci ale ɲɛma kɔni fana ye nka o baara min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ yanni ani nin baara in yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoniw b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ wute fɔlɔ min kɔni kun kɛra hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa majɛ dɔ yer'o la o kɔni kɛra sababu ye k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka min ye wute filanan min yɛrɛ kɔni kɛra o min n'o kɛra o kɛra sababu ye tuguni ka sebaaya k'a di Isa Sidibe ma o b'a yira k'a fɔ min ni a kun kɛra ni maa wɛrɛ kun sigalen b'a la ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ o kun ma ɲa o fana kɔni tun ye o jaabi kelen ka se ka o di Isa Sidibe kɔni fana ma nka kɛnɛ in fana kan an ka ɲininikɛlaw taara yen nɔ yaasa ka jamanadenw ko olu kulomagɛn. Sɔgɔmada in na avril kalo tile 7 san 2026 restaurant Escale Gourmand ale kɔnɔna la AC 2000 la Ligue de Bamako ale ka ɲɛmaya sigi o tun bɛ yen a ɲɛnɛmayara o restaurant ba in ale kɔnɔna la ɲɛmaya ɲini fɔlɔ ale tɛmɛnen kɔfɛ ni segin kɛra o kan jaabiw olu sɔrɔlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ Isa Sidibe ale sigira ko kura a nɔ la san 4 baara o dira ale ma ni ale ka voix kɛra voix 23 ye maa min kun kelen don ka i kɔda ale la n'o ye Abdala Babi ale ka voix kɛra voix 9 ye ni ye jaabi ye jaabi min bɛ a yira an na k'a fɔ fɛn min ye balontan ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka danaya o kɔni o bɛ président Isa Sidibe ale kan nin wagati na Isa Sidibe min tun ye président ye Ligue de Bamako ale tɔgɔ la san 4 tɛmɛnen kɔfɛ ni ɲɛmaya sigi in bɛ sigi ɲɛmaya sigi ko kura ale de kan ka da kan ɲɛmaya sigi fɔlɔ min ni ale tun kɛra marisi kalo tile 14 ko majɛ dɔw tun ye o jɛ o wagati la segin kɛra a kan seginni min kɔnɔna la Isa Sidibe ale tilala ka a yira tuguni k'a fɔ ko ale kɔni bɛ ni jɔyɔrɔ in a ka kan nin wagati in na Isa Sidibe y'a yira k'a fɔ a ka sigili kɔfɛ ko nin tɛna to ale ka se k'a fɔ ko a bɛna ɲɛda dɔ ta ka Mali balontan ka o sɛgɛrɛ ka da kan balontan mago bɛ ɲɛda kura de la maliyɛndenw sɛgɛnna u ɲanina Mali balontan ko ale kɔnɔna la ale bɛna baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a n'a ka membre tɔw maa 19 pour que o baaraw olu ka se ka ɲa cogoya min na wa ko datugulen tɛ maa si ɲɛ u ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ maa minnu hakilina ye Bamako balontan ale kɔni bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na denmisɛnninw minnu ni u ye balontannaw ye olu bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ balontan kanubagaw yɛrɛ fana bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ Bamako balontan ale marali cogoyaw la cogoya min na. Ne bɛ min fɔ ko caman kɛra moitié fora mais ni yɔrɔ la anw ɲinɛ n'o bɛɛ kɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ɲɛtaga bɛ se ka na balontan na cogo min na an bɛ tɛmɛ n'o baaraw mais n bɛ sigi Bamako club 10 u bɛɛ fo club district 6 u bɛɛ fo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an ka jija an ka cɛsiri min bɛ k'an makɔnɔ o ye balontan ɲɛtaga ye o dɔrɔn de ɲininen don an fɛ o bɛ compétition kow kɔnɔ o bɛ organisation kɔnɔ o bɛ gestion kɔnɔ o bɛ ɲɔgɔn faamuya ani ɲɔgɔn madon ɲɔgɔn na o b'o kɔnɔ n b'a fɔ bi an kan k'a miiri balontan ka hinɛ a la surtout Mali balontan maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw tɔɔrɔla mais balontan ko a ka di maliyɛnw ye an bɛ se k'u layɛlɛ cogo di an ka ɲɛsin o baaraw. Abdala Babi ale y'a yira k'a fɔ a ka kuma lase o kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ bi ɲɛmaya ɲini ale baaraw kɔnɔna la ko majɛ caman o kɔni o ye baara ninnu jɛ. An wele k'an ka na voter papier cira an ma papier min dira anw ma je pense que Mali bɛɛ y'a ye a fɔra ko l'article 89 est caduc o kɔrɔ ye mun ye ko première division tɛ voter donc anw nana première division minnu bɛ anw nɔfɛ jɛkulu minnu b'an nɔfɛ première division la a fɔra k'u tɛ voter je pense que o mana bi vote kɛyɔrɔ yɛrɛ la an district minnu kan ka voter an nana mais vote kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ tuguni manquement u b'a kɔnɔ tuguni parce que a fɔra première division tɛ voter u nan'u la voter o y'a fɔlɔ filanan ye mun ye a fɔra de ko les mandats déjà recueillis ko foyi tɛ fala la o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ papier minnu bilala papier kelen o mɔgɔ kelen de kan ka na voter on a vu qu'il y a des équipes comme Biswas, le Real qui ont changé leur mandataire o taara sɛbɛn ko suppléant je pense que papier mun cira anw ma convocation na suppléant ko kuma t'a kɔnɔna la n'i ma papier min kɛ convocation kɔnɔna la i tɛ se ka n'o kɛ exécution kɔnɔ o
ye manquement ba ye mun kɛra bi donc u nana u ye ISWAS mɔgɔ dɔ falen mais mun ka jugu n'a bɛɛ ye c'est que a tigi nana ka na o tigi tɔgɔ k'a représenter ni o de ye c'est Cissé qui était sur la liste mɔgɔ wɛrɛ nana u ye Cissé fɔ a y'i bolo kɔrɔta u ma foyi fɔ u continuera an y'u lajɔ de an ko mais nin tɛ Cissé ye o u sɔrɔla k'a fɔ ko ko tiɲɛ la ko nin tɛ Cissé ye an ko mais aw bɛ se ka o to yen u ka tɛmɛ cogo di ça veut dire que il y a un problème contrôle qu'elle a là ni liste min Cissé de sɛbɛnnen don a donna ni Cissé tɔgɔ ye ka tila ka taa tuguni ka appel yɛrɛ k'anw bɛɛ sigilen an n'an yɛlɛma k'a ye Cissé tɛ an ko mais nin tɛ Cissé aw ye donc u nana ko non ko nin ye suppléant ye an ko papier min cira anw ma suppléant ko kuma t'o kɔnɔ a fɔra délégué ni porteur de voix et suppléant bɛ bɔ min ni suppléant bɛ kɛ a bɛ kɛ annonce de kɔnɔna la a bɛ mun ci mɔgɔw ma a bɛ suppléant k'o de kɔnɔ donc o fana nana kɛ bi fana tuguni o fana ye ko wɛrɛ tuguni ka fara première division ta kan. an b'a yira u la k'a fɔ nin sigi min ni ale lajɛ kun kɛra Escale Gourmane ale kɔnɔ o b'a yira n na k'a fɔ Isa Sidibe san 4 ko kura danaya dara ale kan ale bɛna baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa fɛn minnu kalifara a la Mali balontan ale kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ balontan ale kɔnɔna la ale ka se ka nimisi wasa di o kanubagaw ani o dɛmɛbagaw ma cogoya min na an b'a fɔ Abdala Babiye ko a ka courage ta k'a da kan nin ye ale ka nako fɔlɔ ye nka fɛn min bɛ tali kɛ Isa la nin bɛ kɛ ale ka mandat filanan ye mandat fɔlɔ tɛmɛnen ale kɔfɛ san 4 ko kura o dira ale ma. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw kɔnɔfɛn la an bɛ a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ taa ni ka sigi hukumu kɔnɔna la ayiwa bɛɛ k'i sen da yɔrɔ dɔn ayiwa k'i tɛgɛ k'a bila yɔrɔ kɔni fɛnɛ dɔn diɲɛ don o don o kɔni ye ɲɛnɛmaya ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an lakana ala k'an ka jamana sabati ala ka jamana lakana an b'a fɔ wasalam.